malien de radioprotection ni bɛ ko a ma ko AMARAP o mɔgɔw ye u ka conseil d'administration kɛ bi n'an b'o wele ko sanyɛlɛma ɲɔgɔn ye ba u y'o kɛ bi u jabalaso kɔnɔna la yaasa ka se ka kuma u ka baara kɛlenw ani baara kɛtaw kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ Conseil supérieur de la diaspora malienne ni o ye tungarankew ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba ye olu fana ye kɛnɛ belebele sigi CCB kɔnɔna la bi tile kɔnɔ. Nefsivi Jabarani filɛbagaw ni ye bi kunnafoni sɔrɔlenw ye ka bɛn bi juma ma janvier kalo tile 22 san 2021 a y'aw bisimila. Limanaw aw minnu sɔgɔlen an ni waati kɛrɛnkɛrɛnnen na yaasa k'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ aw ni sukukura a y'aw danse aw ka kunnafoni di kɛnɛ kɔnɔna la. Kunnafoni daɲɛ kumabaw la an y'a fɔ ɲɛna cogoya min na AMARAP o cakɛda in ye u ka conseil d'administration ne ye u ka ɲɛmɔgɔw ka ɲɔgɔn ye ba ye san kɔnɔna la yaasa ka se ka kuma u ka baara kɛlenw ni kɛtaw kan. U y'o kɛ bi sɔgɔmaden na u ka jabalaso kɔnɔna la. Faamuyali bolo kan AMARAP olu ye cakɛda ye minnu ka baara ɲɛsinen don adamadenw kisilen n'u tangali ka bɔ mansimafɛnw kɔlɔlɔ ma ka d'a kan ni baara bɛ kɛ ni mansi ninnu ye fɛn dɔ de bɛ bɔ u la o b'i n'a fɔ tasuma a ka farin wa a fanga ka bon kosɛbɛ n'a bɛ wele ko onde électronique. O bolo de kan bita kun bɛ maa min ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔ o ye Lamine Seydou Traoré de n'ale ye ji courant ani dugu jukɔrɔ nafolo minisiri ye a ye ɲɛfɔli kɛ an ye u ka baara in an'u ka san baaraw kan. AMARAP ye cakɛda ye mun ka baara bɛnnen bɛ ka adamadenw tanga ka bɔ mansimafɛn ninnu fɛn o fɛn ye telefɔniw ni mansimafɛn fɛn bɛ yen nɔ olu bɛ baara kɛ u bɛ fɛn dɔ de dégager fɛn dɔ de bɛ b'u la o bɛ n'a fɔ tasuma de mais a t'i ye olu ka baara ye de ka o kow sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ est-ce que o mansimafɛn ninnu baara kɛli n'u ye est-ce que u bɛ fɛn tiɲɛ adamadenw ma wa u tɛ fɛn tiɲɛ ma ni mun bɛ fɛn tiɲɛ ma fɛn jumɛn bɛ se ka kɛ mun b'a to o kɔlɔlɔw a ka dɔgɔya adamadenw kan olu ka o cakɛda in ka baara y'o ye bon bi an nana olu ka conseil d'administration de la conseil d'administration ye jumɛn ye o ye baarakɛyɔrɔ ɲɛmɔgɔbaw c'est-à-dire parce que cakɛda ɲɛmɔgɔ bɛ yen nɔ mais mɔgɔ dɔ fana bɛ cakɛda sanfɛ n'u b'a fɔ o ma ko conseil d'administration olu de bɛ a lajɛ yala est-ce que cakɛda mɔgɔ ninnu u bɛ ka baara kɛ ka ɲa u kan ka baara kɛ cogoya min na olu de b'o o tagasiraw yira u la donc an nana o de la bi ka n'a lajɛ 2021 mun daminɛtɔ filɛ nin ye an kan ka tagasira jumɛn don u kɔrɔ an bɛ fɛ u ka baara kɛ cogo jumɛn an bɛ tagasira jumɛn don u kɔrɔ ka a lajɛ k'o f'u ye n'an y'o tasira f'u ye ni san banna an bɛna yanni san yɛrɛ ka ban kalo 6 ɲɔgɔn na an bɛna lajɛ yala an y'u bila sira min kan est-ce que u bɛ k'o sira kɛ donc ne en tant que ministre ne de ye ministre ye donc ne de ye o conseil d'administration in président ye mais mɔgɔ caman wɛrɛ bɛ conseil d'administration in kɔnɔna la association des consommateurs minnu ye population olu représentelen b'a kɔnɔ ministre so minnu ka baara bɛnnen bɛ mɔgɔw lakanali ni sigidaw lakanali ma olu bɛɛ b'a kɔnɔ mɔgɔ caman b'a kɔnɔ donc an bɛ fara ɲɔgɔn kan k'an hakilinataw fara ɲɔgɔn kan ka sira ɲuman don u kɔrɔ ɲinan san in kɔnɔna la u ye baara caman kɛ u ka baara bakoloba dɔ kɛra ka minɛnw san parce que n'i y'a mɛn k'i b'a fɔ k'i bɛ mɔgɔw lakana a ka kɛ ka sɔrɔ minɛn de b'i bolo i b'a dɔn k'a fɔ nin minɛn in nin ka ɲi mɔgɔw ma nin ma ɲi mɔgɔw ma donc u y'o minɛnw san ka bila u ka laboratoirew kɔnɔ u ka baara dɔ wɛrɛ kɛra jumɛn ye u ka baara kɛra ka u ye wilili kɛ ka yala wulikajɔ 15 ɲɔgɔnna kɛ san kɔnɔ o bɛ bɛn ça veut dire que kalo kalo u tun bɛ bɔ ka taga fɛnw vérifier u y'o 15 ɲɔgɔnna kɛ k'a lajɛ est-ce que mɔgɔ minnu bɛ baara la k'o ka ɲi mɔgɔw ma u ye an ka douane mɔgɔw ni mɔgɔw bɛ don ni minɛnw ye mɔgɔ minnu b'olu contrôler u y'olu fana lakalan nin ko ninnu kɛcogo ɲuman na o y'u ka baara fɛn dɔw ye mais machine minnu fana bɛ don Mali kɔnɔ donc u ye autorisation 66 ɲɔgɔnna de di o machine ko ninnu na parce que machine dɔw bɛ yen nɔ ni a bɛ dɔn ko fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye ka mɔgɔw kɔlɔlɔ lase adamadenw ma yanni olu ka bila ka baara kɛ ninnu de kan k'a lajɛ u b'a lajɛ n'u ka baarakɛminɛnw ye k'a lajɛ est-ce que a ka ɲi a man ɲi hali n'a a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye mesure jumɛn bɛ se ka ta pour que o kɔlɔlɔ in kana se mɔgɔw ma donc u y'o yamaruya sɛbɛn 66 ɲɔgɔnna di san tɛmɛnen kɔnɔna la
welekan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin baarakɛyɔrɔ mɔgɔ ninnu ma o ye k'a f'u ye de k'a fɔ k'u bilalen don baara min na a dabɔlen don Mali jamana kɔnɔdenw lakanali kama u ka baara kɛ ni jɛlenya ye u ka kɛ ni tilennenya ye u ka kɛ ni engagement ye ni u fanga bɛɛ lajɛlen ye n'u dɛsɛra yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ yen nɔ k'u dɛmɛ ka tɛmɛ o yɔrɔ ninnu kan. Uma Traoré ale ni Fatumata Doumbia olu de ka ɲininenw ye nin ye ka bɔ Amarapo la sɔgɔmada in na. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ CSDM ni o ye malien minnu sigilen bɛ jamana wɛrɛw kan olu ka lafasatɔn ye olu fana ye ɲɔgɔn ye belebele kɛ an ka ɲɔgɔn ye soba kɔnɔna la n'an ko o ma ko CICB. A dabɔkun kɛra ka se ka kuma u ka baarakɛlenw kan k'u ka musakaw san 2015 ka taa bila san 2020 na k'o fɛnɛ fɛsɛfɛsɛ ani fɛnɛ ka bureau kura sigi. Aminata Daɲon ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye u ka sɔgɔmada in na segi kan. Kabini san 2015 Mohamed Sherif Haidara de bɛ CSDM ɲɛmaaya la n'a bolofara bɛ jamana 48 na. San 5 o san 5 u bɛ lajɛrɛba kɛ ni k'u ka san 5 tɛmɛlen baaraw fɛsɛfɛsɛ maaw ye ka laɲini kuraw bila sen kan min b'a to hali sisan u bɛ se ka wulikajɔbaw kɛ tungarankew tɔgɔ la ani k'u ka bureau kurakuraya ka ɲɛmaa kura d'a ma. Bon, CSDM kɔni a daminɛna anw fɛ États-Unis ni y'a san fɔlɔ de a san kelen an ye san kelen tɛmɛ dɔɔni donc an ka bureau o ye fédéral ye ce qui fait que bureau central b'an bolo mais en même temps an ka bureau local fana sigira État kɔnɔ bon comme an ka État ka ca État 50 donc a ma nɔgɔn k'a fɔ an bɛɛ ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc an ye bureau local fana désigné an ka État kɔnɔ comme ça u b'u ka activité kɛ localement mais bureau central fana bɛ yen nɔ u bɛɛ ka représentant b'o fana kɔnɔ donc an bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o cogo la. CSDM ka san 5 sera donc bureau kura kan ka sigi donc o hukumu kɔnɔna na an bɛ ka conférence nationale kɛnɛ bolo da. Pour le moment, candidat kelen de y'a yɛrɛ ye bon comme alsa ni kun y'a ka mandat fɔlɔ ye il a droit à un deuxième mandat donc il est candidat aussi pour le nouveau bureau. Seereya caman y'a yira k'a fɔ ko k'a daminɛ san 2015 ka n'a bila bi la ko CSDM ye wulikajɔw ni cɛsiri caman kɛ maliden minnu bɛ kɔ kan olu ye i n'a fɔ passeport ni carte n'a sɔrɔli nɔgɔyali. Degun mana maa minnu sɔrɔ ka wuli ka olu magɛn kɔ kan ani fana ka maa kɛ wasaden bulon kɔnɔna na ka kɛ tungarankew kumada ye. Bon an jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛna kɛ min ye o ye ka tungarankew lafasa wasabulon in kɔnɔ parce que an taara jɛkulu minnu fɛ olu sigira tungarankew ka lafasali de kama u ka se k'u ka hakɛ sɔrɔ faso kɔnɔ ani faso kɔ kan. An ye baara caman bolo da donc ni Ala sɔnna nin tile fila in kɔnɔ an bɛ mission daminɛ. Maliens bɛ jamana minnu na n'u ka ca an b'u fara ɲɔgɔn kan o hakilinata ye min ye o b'o dɔn anw da an bɛn'o fɔ wasabulon kɔnɔ donc n'i y'a mɛn ko parlementaire ka mission nin donc an ka mission bɛna k'o de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya carte na problème bɛɛ b'o kalama passeport sɔrɔli bɛɛ b'o kalama donc an bɛna min ɲini an bɛ continuer combat kelen de la bon combat wɛrɛ bɛ yen nɔ mais danfara ka bɔ passeport ni carte n'a cɛ. An ka ambassades n'an ka diplomates ninnu u b'an dɛmɛ kosɛbɛ olu ye baara nɔgɔya an bolo bon papier sɔrɔli ko u bɛ dɛmɛ k'o la kosɛbɛ bon bɛɛ hamina ko tun ye carte ni na ko ye bon o hukumu tun ye minnu tun ye problème sɔrɔ ani erreur minnu kɛra ani minnu fana tɔgɔw yɛrɛma ninnu bon an y'a mɛn bi k'a fɔ ko o solution bɛna sɔrɔ o la dans 2 mois o kɔni o diyara an ye o kɛra nouvelle duman y'an bolo kosɛbɛ pratiquement anw fɛ yen nɔ bon an kɔni b'a ɲini fana an ka malien tungarankew ka se ka na investissement kɛ jamana kɔnɔ parce que mɔgɔw bɛ baara kɛ yen ka wari mara bon ni i ma taa tunga na ka fɔ an ka taa dɔrɔn si kɛyɔrɔ la hali n'i ye sɛbɛn sɔrɔ a ka di bɛɛ ye i ka se k'i sen kelen to tunga na ka i sen kelen bi i ka jamana kɔnɔ wali i ka dan yɛrɛ i taga kun ye fɛn ɲini de n'i sera ka fɛn sɔrɔ i yɛrɛ mun i tɛ se i ka jamana kɔnɔ donc an b'a ɲini fana ka investissement nɔgɔya malien minnu sigilen don kɔ kan u ka fana ka se ka na baaraw kɛ yan nɔ ka na butigiw dayɛlɛ ka na businessw kɛ an y'a ye n yɛrɛ ye yɛrɛ la Bamakɔ yɔrɔ caman na sisan an b'a ye an ka ressortissants américains boulangeries caman b'u bolo pâtisseries b'u bolo boutiques b'u bolo donc c'est encourageant parce que u bɛ baara kɛ yen cogo min na n'u sera ka na bololayɔrɔ sɔrɔ jamana kɔnɔ o de y'an ka laɲini ye. an fana an bɛ extérieur la an kun kana
an bɛ dugawu k'a ye su ani tile ala k'a ɲinalen sɔrɔ a cɛsirilen don kojugu n'an b'a fasa fɔ an b'a compare Nelson Mandela diɲɛ masaba ninnu tɛmɛ u ye baara de kɛ donc Haidara il travaille an bɛɛ ka dɛmɛ ni dugawu ye o de don. Tɛgɛnɔbila sɛbɛn kɛra CSDM ni Sama Mɔnɛ cɛ min b'a to tunkarankew bɛ se ka wari ci lafiya ani nɔgɔya kɔnɔ. Sama Mɔnɛ ka convention signé na vraiment o fana bɛ se ka kɛ nafaba ye parce que tunkarankew yɛrɛ ka haminako caman y'o fana ye. Bon anw bara yen nɔ banque malienne kun bɛ yen BMS kun bɛ yen bon an b'o sira kelen dɔn. Bon Mali banque tɔ ninnu caman bɛ yen u ka transfert tɛ yen donc ni Sama nana ce sera la bienvenue parce que an yɛrɛ bɛ wari caman don Western ni MoneyGram ni tɔ ninnu kun. Bon n'an yɛrɛ ka malien compagnie b'an bolo k'a fɔ min bɛ se ka wariw transférer nɔgɔya la ka na denbayaw kɔnɔ yan nɔ o ka d'an ye kosɛbɛ vraiment Sama in ka activité kɔni n'a daminɛna an bara a bɛna kusaya ma a bɛna diya an ye kosɛbɛ parce que vraiment an kan k'a ɲɛɲini ne yɛrɛ ka kɛlɛ o de ye an k'a ɲɛɲini cogoya min na malienw yɛrɛ dama an biyan malien capacité bɛɛ bɛ malien na kɛnɛma diplôme sugu bɛɛ bɛ malien bolo kɛnɛma mais pourquoi an ka compagnie n'an ka organisation ka taa di dunanw ma u ka an yɛrɛ dɛmɛ tunkarankew bɛ se ka fara yankaw kan ka nin compagnie suguw kɛ walasa an yɛrɛ ka nafolo a bɛ circuler an yɛrɛ ka économie kɔnɔ an tɛ taa mɔgɔ wɛrɛ ka économie dilan k'an yɛrɛ ta to. Ni lajɛrɛba in ɲɛmaya tun bɛ minisiriso min ɲɛsilen don maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka koɲɛw ma. Parce que ni volonté gouvernement de y'a sigi pour que ka an ka maliyɛnden minnu sigilen don kɔfɛ ka dɛmɛ natu ma dɛmɛ suguya ka ca donc an kɔni an seko n'an damayira kɔni min ye an b'o kɛ su ani tile an ka minisiri yɛrɛ n'o ye Alhamdu Ak Eliane ye donc ale yɛrɛ su ni tile a bɛ wuli ka tunkarankew dɛmɛ hali kɔsɛngɛ na a nana sisan département na a b'a la ka réforme dɔ kɛ a bɛ fɛ ka définir le statut des Maliens de l'extérieur a bɛ fɛ k'o kɛ et puis a bɛ fɛ ka jɛkulu dɔ fana sigi pour que bɛn ani keleya bɛ se ka na cogo min na maliyɛndenw ni ɲɔgɔn cɛ parce que an y'a jateminɛ maliyɛndenw kɔni u bɛ contribution kɛ kosɛbɛ san o san u bɛ wari min ci ka na a ka ca ni aide publique au développement ye c'est des milliards et des milliards a b'o de ci ka na maliyɛn de l'extérieur b'o de ci ka na Mali la mais an y'a remarqué k'a fɔ o fɛn ninnu fana a bɛ na mais a bɛ utiliser fɛn wɛrɛw la donc an ka laɲini ye ka olu wari ninnu ko orienter ka taa secteur productif la minnu bɛ se ka emploi créer ni emploi créera jeunes tɛna ɲɛbɔ tunga lataga fɛ surtout sira jugu kan. CSDM tɔndenw ye u ka danaya kurakuraya ni ka Mohamed Sheriff Haidara kɛ u ka ɲɛmaa ye san 5 nata in kɔnɔ. Halisa Conseil supérieur de la diaspora malienne olu ka baaraw bonankun kan bi lansara tile la nɛgɛ kaɲɛ 16 tɛmɛnen kɔfɛ u ye u ka ɲɔgɔn ɲɛba in kuncɛ ni Mohamed Sheriff Haidara ale sugandile ko kura k'a bila u ka jɛkuluba in ɲɛmaya la a y'a ka nisɔndiyaw jira Aminata Daɲɔn Kayatu Sila ale ni Tijani Sidibe olu ka kuma galama la. Sawalenba de don alhamdulillah an ye 105 dafa an ka gafew y'a fɔ cogoya min na ka conférence nationale kɛ ka élection kɛ o kɔnɔna na u y'u ka danaya lakuraya ne la ka kɛ président de 105 min natɔ o ye kunnayɛrɛba de ye inshallah baara min kɛra ka danayaw ko kuraya tun an b'o baara ɲumanya ka taa fɛ an kɔni ye programme dɔ sigi sen kan an b'a fɛ ka fɛn min kɛ san 5 o kɔnɔna na o ti fɛn wɛrɛ ye haminanko bɛ maliden na bi o y'u ka sɛbɛnko ye mun ye katinina ye o solution sɔrɔla déjà mais solution sɔrɔlen o t'a a bɔ fo an y'a dɔn k'a fɔ ko min fɔra a bɛ lawaleya fo ka passeport a kana kɛ san 5 ye a ka kɛ san 10 ye mɔgɔ min tɛ voyage la fo san 1 siɲɛ ko 1 mun na san 5 passeport bɛ d'a ma donc an b'a fɛ a ka kɛ san 10 ye an bɛna baara min boloda n t'a fɔ bamanankan na diaspora ka kɛ collectivité diaspora alors ko an bɛ conseil consulaire sɔrɔ an sigilen bɛ yɔrɔ min na ka tila ka
représentant sur le ministère là, comme conseiller du président chargé de l'immigration, conseiller du premier ministre chargé de Tungrankew, et le ministère d'Uru Bonyongo, pour que vous ayez un femme. Et afin de savoir, anga wasodin foye wasodon soro 600 c'est un représentant woro bambulo mais otibolike c'est vrai belsaka que c'est un tenu kono raison kura bla ou bala ka barake donc raison muga munu amba fait anga jate ka don aye malden joli siglembe kokan et no dona amba fait anga wasodon manake hake e siguroma keme tang kadi amma ni assemblée kera mo kem flaye foye anga waso donke mo moy e ni waso don sorola anga jate donna anga carte électeur bambulo gouvernementi si bambine tugun amin kanga ko feya ubulo o ba donc afo ko waso dem bambulo ni diŋ ibe min fo ima ke ibi sanction sur ambulo ni vote kera donc wati sera ça amba fa ka mali kura min jo fo mali wur kura ko jo avec des institutions financières mum sika ka anga industrialisation wo min barabi 5 ans ko o financer munu sigilum bu sigiro la ko madame munu décidera kana ko madame anta fait retraité kana amba fait moko kana min be se barala unalila donc o boy hukumu de kono an koni ye an ka programme kɛ san 5 o kɔnɔna na ni ala sɔnna an b'o baara kɛ san o san an bi évaluation kɛ o san 2 an b'o wele k'a fɔ a ye ko ni fɔra ni conférence nin na an sera ka nin kɛ. San 4 jɛkulu Diaspora Ouest sigilen kɔ sen kan u ni jɛkulu kalajata maaw ye u bolo di ɲɔgɔn ma k'a fɔ u bɛna kɛnɛyaso dɔ jɔ Kayi togoda dɔ kɔnɔna la. Diaspora Ouest ɲɛmaa ni ale ye Amadu Ba ye Sénégalais don a ka fɔ la Diaspora Ouest yɛrɛ tɛ baara kɛ fosi la kɛnɛya bunankun kan kɔ. A y'a jira k'a fɔ ko Mali dɔrɔn tɛ ko u bɛna se Sénégali ani Moritani fɛnɛ kɔnɔna la. Ni yɔrɔjɔ ninnu bɛ jɛkulu in ka sankura baaraw de kɔnɔna la. Bon, on a vu la gérée pratiquement Koumimbala, on va faire un ballement, en déon, en dokonou. On loue Kelembe association de ski français. Franfina déon bebala. L'association, le nom c'est Diaspora Ouest. Donc pratiquement deux mounou la toi ou là, ni Franfina Kanumboula. Olu a ɲini ka na Farafina yan Mali la Sénégal Mauritanie o dugu saba o y'o de ta fɔlɔ donc ko kɛnɛya ye olu ka jɔrɔna koba ye min yɛrɛ nisɔndiya a ko la kosɛbɛ u ko ma olu bɛ dɛmɛ de ɲini fan bɛɛ ka na o dɛmɛ investi yan pour que an bɛ se ka lafiya o dɛmɛ min bɛ na investi yan pratiquement u bɛ fɛ k'o dɛmɛ investi an ka wulakɔnɔ dugu de la an ka togodaw la k'u tɛ dɔgɔtɔrɔso in jɔ yan u bɛ fɛ ka hôpital 2 de jɔ Mali la donc ma hôpital kelen-kelenna bɛɛ bɛ taa jɔ village de la o kun ye jumɛn ye o kun ye c'est à dire que dugubakɔnɔ mɔgɔw ani village kɔnɔ mɔgɔw ani togoda mɔgɔw u bɛɛ ka kan kɛnɛya kelen de la si man ka wusa ni si ye donc o hakilina de b'u la donc n'o hakilina b'u la o yɛrɛ fana ye ne hakilinaba ye parce que n'i y'a ta hali an bɛ jɔyɔrɔ min na bi Mali ko la an b'a fɔ alhamdulilayi parce que Mali dɔgɔtɔrɔw bɛ u ka danaya ta ka da anw kan n'o ye conseil national ye ne b'o la donc o jigiya min b'anw kan o bonya min b'anw kan ni nin ɲɔgɔnna sababu ɲɛsira Mali ma moi je pense que an kan ka jeni yɔrɔ fiyɛ o la pour que o ka se ka kɛ réalité u kɔni yɔrɔ kelen choisi déjà n'u bɛ Manakadugu la donc filanan ma choisi o filanan bon u bɛna jateminɛ ni besoin bɛ yɔrɔ min na kosɛbɛ u b'o choisi an bɛ dugawu de kɛ ni ŋaniya min nalen filɛ nin an kan ala k'a to don kelen an ka taa ni ɲɔgɔnna kuma lajɛrɛ kɛ o dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ o hôpital kɔnɔ an bɛ baara kɛ an k'a kɛ c'est à dire que ni jama ka nafa ye an yɛrɛ ka nafa o bɛ jama ka nafa kɔnɔ moi je pense que association de don u nana k'u bɛ ka baara min kɛ yan et je ne dirais pas que an ma deli k'a ɲɔgɔn ye ayi o bɛ yan o caman kɛra yan donc nin ye fɛn nin an yɛrɛ bɛ nin kɛ don o don
mais ni mɔgɔ nana ni hakilina ye i b'o tigi encourager de i b'o tigi jukɔrɔma dondon ne pour que parce que nin fɛn sugu ninnu kɛlen bɛ ne ɲɛna yɛrɛ b'o de parce que i tɛ mɔgɔ yɛrɛ sɔrɔ la min bɛ nin sugu kɛla tuguni parce que bɛɛ ko k'a yɛrɛ bi ou bien nin ka denbaya mais ne ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ na ko a b'i dɛmɛ karamɔgɔkɛ an kan ka se ka wuli k'an jɔ ko la dɛ donc ne jɔlen b'o de la. Kunnafoni nɔna bilalen do Fuseni Layiko Tarawele ale ni Umar Tarawele de tɔgɔ la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛ don an ka farikolo ɲɛnajɛ gafe belebele kɔnɔna la. Tarata tɛmɛlen n'o bɛnna janvier kalo tile 19 ma san 2021. Badenya tolanci Alassane Bo Jagite o kuncɛra. Jalakɔrɔjikaw ka tolantanjɛkulu min bɛ n'a bɛ wele ko Tout Puissant. Olu ni Dumanzanakaw ka FC Kabano maaw de kun karila ɲɔgɔn na. Tolanci kɔni bannen kɔ sebaya taara Jalakɔrɔjikaw ka Tout Puissant maaw de fɛ ni celu 3 ye FC Kabano maaw ka fu sanfɛ. Alassane Bo Jagite a yɛrɛ ye dakuru ɲɛ damadama fɔ an ye a ko kan. An ka k'a kɔrɔfɔw lamɛn. Ni kubu ye ne yɛrɛ bolo bi kubu gansan tɛ fɛn mun don a bɛ kalo 2 bɔ an y'an sigi ka kuma kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an denmisɛnnin damaw k'a fɔ sankura bɛna yɛlɛma gɛlɛyaw kɛra sankura in kɔnɔ mais an bɛ se ka mun de kɛ sisan ɲinan san daminɛ in na an bɛ se ka calendrier lajɛ ka waati jumɛn de suganti sankura daminɛ in na n'o ye 2021 ye mun bɛ se ka jeunesse fara ɲɔgɔn kan ka tila ka leçon dɔ d'u ma ka feere wurutu dɔ d'u ma an ko an ka 20 janvier 16 fɔlɔ parce que jamana bɛ gɛlɛya la armée bɛ ka jɔyɔrɔ mun jouer bi o armée kɔnɔ n'i y'a jateminɛ a bakuruba sara ye an denmisɛnninw de donc an ka 20 janvier ta ka tournoi dɔ labɛn o tournoi kun ka cɛ ka bɛn n'o 20 janvier don ye n'o kɛra o kɛnɛ kan jeunesse jɔyɔrɔ ye mun ye sigida kɔnɔ o kan ka hakilina jumɛn de to u yɛrɛ la ka munumunu ni o ye su ani tile pour que ka jamana in jɔ a jɔ sen kan donc an y'a kanu k'a fɔ k'an bɛ ballontan kɛ n'an ye ballontan kɛ an bɛ 20 janvier fana fêter a kɛrɛfɛ ka jeunesse jɔyɔrɔ ye mun ye jamanajɔ la i ye sɔrɔsi i tɛ sɔrɔsi i jɔyɔrɔ ye mun ye jamanajɔ la k'o f'i ye k'a yira mɔgɔw la ko sport yɛrɛ de ye facteur fɔlɔfɔlɔ ye fɔlɔ i ka to denmisɛnninya la parce que n'i tɛ farikolo jagabɔ i kɔrɔla hali n'i ye denmisɛnnin i bɛ kɔrɔ. Nin tolancin kibaruya in de bɛ an nata diɲɛ seleke naani kibaruyaw la o min kumabaw dalajɛla ni k'a labɛn an ye Idrissa Badimi ale fɛ an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw na. Ayo bisimila kokan kibaraw ka an b'a daminɛ ni coronavirus kunkanko kibaraw ye ko coronavirus nako filanan farafin jamanaw kan ko b'a la ka maa min fa ko fɔlɔ ta m'o kɛ cakɛda min ɲɛsin bɛ banako jateminɛli ma farafin jamanaw kan olu ka fɔla ko coronavirus kɛn bɛ ka farafin jamana 21 de sosuwa ko n'i y'a ta k'a lajɛ coronavirus banabaatɔw la kɛmɛ sigi la ko 70 o bɛ bɔ jamana 5 de la ko jamana fɔlɔ o ye Afrique du Sud ye kɛmɛ sigi la 41 bɛ bɔ Afrique du Sud jamana na ko kɔfɛ Maroc bɛ da o kan Tunisie, Égypte fo ka taa se Éthiopie ma ko nin jamana ninnu de sɛgɛnnen bɛ coronavirus banako la kosɛbɛ. An b'an kunda Éthiopie jamana kan diɲɛ tɔnba ONU ka fɔ la ko jɔrɔn bɛ ka ɲɛsin binkani min b'a la ka kɛ musow kan Tigre marabolo kɔnɔna na Éthiopie jamana kan ONU ka lasigiden min ɲɛsin bɛ binkani wale ma kɛlɛ kɔnɔna na ni o ye Pramila Patten ye ale ka fɔ la k'u b'a la ka kibaraw sɔrɔ ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlen in na binkani wale cɛjugu ani bagabagaliw ka ɲɛsin maaw ma o tɛmɛnen kɔfɛ k'u b'a la ka baɲumankɛtɔn kɔni bali ka se ka taa maaw dɛmɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na. An bɛ taa Togo jamana kan ko lafasa jakulu tɔndenw bɛɛ lajɛlen jɔrɔn bɛ an bɛ don min na ko bi Togo jamana kan ka d'a kan a bɛ tile damadɔ bɔ k'u ka faamaw wulilen bɛ u b'a la ka ekɔli karamɔgɔw ka lafasa jakulu tɔndenw minɛ kelen kelen ni k'u lasago ka d'a kan u kun y'a jira k'a fɔ k'u bɛna grève boloda Togo jamana kan Togo cakɛlaw ka lafasa jakuluba wulila ka jɔ jumɛnfɔla jɔyɔrɔ la ko ni minɛliw ka dabila u ni faamaw ka sigi ka kuma walasa u bɛ se ka bɛn ko la cogoya min na. Idrissa Badimi ka nin munumunu salo ye Mali kɔ kana kibaruyaw ni ɲɔgɔn cɛ o de bɛ dansigi aw ka bi kunnafoni di kɛnɛ la o min labɛnna ni ka lase aw ma Net TV jabaraniso baarakɛla bɛɛ ka cɛsiri kɔnɔna la an b'aw fo ni ka waleɲuman dɔn aw ka sanga ani waati filɛliw la an b'an ŋaniya k'a fɔ aw ye faamuyali ɲuman sɔrɔ bi kunnafoni ninnu kɔnɔna la an b'a fɔ aw kan bɛn donna nataw la.